Duga Jabira, Duga Jabira, Duba Jabira, Gardu Duba Jabira. Magelinga danga be muleka wala Abu Safna Jara arajo oye Nura FM bi kononto ani nani to mi murumuru duru la sili ambo ke kabo jala koroji ko mani wodala na foni kene ambo oreka nyanga fleka sarama no de Amadou Diallo lada kay asogole manna ni watina ni Ameriki o konala amba fayena ko ajalo Abu tradanta ma amma an goshi kata na fondi seben folamo ni mo bona e sogomada na o kwale de mako nouvelle horizon maamu kumalendo akono ode gafure hawa shadu tarawole gafure akumada de ako munye minisuma la dala kula munye kalo saba munye minisuma abe rapport do boka binte chari rapport mun konnala naba ira ka fako munye bingali ke wale mununu olu kera o kalo saba konnala abo obuguna tiga ninko oji nga okani rapport labai yesega sigale mu wira ka fola janvier kalo kle folo kana bla munye mars kalo kle bisaba ani kelena minisuma yesega sigale mke biye jela ki chamani ko taka bimu an walla kana baw kane orani be ibina ka fako mu yanga jamana gouvernement Abu Safna Jara umuda global siki koy ubora ka jabilike minisuma ku karna rapporti yemu fa akonala u ka don ka fako dalu gelen foy tu ubolo wani de bara munna abeka sababiye bara munna asirino senga ka an walla kana baw u toko ko ko ocien fatika baka fola munya awa shwadu trawle ako sigata la munya mali ani minisuma Abu Safna Jara agelaleno bifoga foko agelaleno ina fo nya fi na tumuna minisima o besega segale mun ke kalo saba o kan sega segale labay no dam na janvier kalo kle folo kana laba mu mars kalo kle bisaba ani kele samba fla ani samgo ani fla munye mission origine nanka mako minisima yaira ka foko liyo sega segale ke liyo wuli ka joke wiye munye dam solike wa seben fra bala jere mbubulo kaira ka foko munye bingali wale chama ko an walla kana baw yo takasibulu segare e Abu Safna Jara ni kalo saba ko konala jamana maraba mu da global sigide yaira ka foko mu yeminisma ukan memoran jomu Abu Safna Jara ni jamana gouvernement era koni otega dara aka anga ministre mumbe na de be ani jamana wara kono nyana bolima abla job kamale atesno atenyine Abu Safna Jara abora ka jabli kere akoko mu nye tenendo minisma ka ne rapport mu na bora ka bi mekalo club bi saba e Abu Safna Jara minisma ka bolo fara mira be no ka bara nesno no buna adama denya la fasali koma anga maraba yaira ka fo ulu ballamuna mu nye minisma ayejela ki chaman ko taka an walla kana boku usigre ani mamunu fana be ne anu liambulo na blasebena ango mako groupe scientifique de l'accord Abu Safna Jara uye jela ki fana tako ulu segre o bolon ko fe fokata bla milisula ani munye dina marfatigu uye jela ki taninga nunu bela jelen ku segre u kani rapport konnala nga Abu Safna Jara finya mana wuli bela jelen bolo de bi ikuna munye amra baw yaira ka foko munye minisma u kani rapport konnala nu ye jela ki taka bi an walla kana baw ka u ka don ka foko munye mali antnanda global siki kula jakoy ni ferro sigle singa fera munna be ka ufari ku faga fera munna be ka sobobe ka walla kana baw ni ku toko ku uchien le fanye an ga jamana marabaw tunu suku ko le tukusla munya nga jamana gouvernement yaira ka foko muimbe olu kamana raga ni ya jitemna kala je minisma era bolen fleki da do kalo saba munata ka adam ne jave kalo klifolo kana blamu marsi kalo klibi saba ani kelena Abu sikate femuna munye ba mali bay an walla kana baw yo wuli ka jomke ba manchi munna nyo ningena ko ukaraba munye ma chama kunge olu kungale no kusikiro ko bla an walla kana baw yo wuli ka jo chama ko bla senga olu bela jele sigile no ka tu kusigi sugoro la nwatina ko minisma ka rapport konala Abu Safna Jara kito uyi anga jamana marabaw alibi ukumara de yaira ka foko munye ni kalo saba laba infela ibena ka foko munye terrorisme Abu Safna Jara nante ni ngano shikna de ba de chari ko munye minisma ka rapport Abu Safna Jara umakuma ofeneka usiratikella anga jamana marabaw ko yaira ka foko munye minisma aflaka ni baram ko ni kenye ni kuma munu flaka taka wala kana baw segere ni jelaki mun fla nu flaka taka wala kana baw segere ni dugu bla galo mun fla ni nu ya taka wala kana baw segere fendo antina jenaye bi Abu Safna Jara ko antina jenaye shini patrika baka fola munya awa shwadu trawle ayira ka foko munye jamana gouvernement uko nayi ni munye minisma fe uka feran dabal bela jelenke uka na ne daluye wa mani dalulu mun bayira ka foko chenyera la ko an wala kana baw ko anya bingali wala taninga sevulu ko ku segere ku bayi ni minisma fe ko feran dabal bela jeleski senga uka na no daluye don
donna nataw la dalu munnu ne gonte ka do mu ma ira ka fa ko mu an wala kana baw ye bingali tani nga civil ku segere ngam marabaw no be jamana gouvernement kon ko fo ya ira ka fa mu ministre ka ni rapporti bara do bara munni ani tiere te fangale fe wa fene do fe munni abolo dale no kan wala kana baw ku to ku tie ku ka image ka anogo ku ka bulugi ba ka anogo o ye fenya continent siga la je no fani flani anya sama ka baw mu nouvelle origine ale kono la awa shwadu trawle gafur awa ale sebaningala abu ibunya obala bedi kero ko fo awa shwadu amba fo ne ben tege do mais bodi sebe mini o twa ko le national ka do ka fo ni le national ni u ka sebe ni mami nga sebe tijani kulubali ale kumana ale koni ajira ka keni ka do ka fo join kalo kle nani na tan ni be targe ka do ka fo chef d'état munu ni u be seda wo twala nu nganga lajere bami ni u kan ka buluda keni ni ndo ko fale ni o join kalo kle nani en 2022 na ay ka do ka fo ame watim na ko me be wala say ka do ka fo sanction mi ni o e ka to gerende mi ni atame ka onga malika sekre wala say ka do ka fo dabse ka do korofo na to mina ay ka do ka fo kerengere ne ka do ka fo mi metal ke mandat de la ministre la mandat de la ministre ka do ka fo o ka mandat o be se ka kura ko na to mina haka je ka do ka fo nu bela jele ka do ka fo mamunu be ni ngwela be u bolo ka bi wala ni u keme ka gwela do akola bi ay ka do ka fo haka je ka ta se magisali yerema abise ka sobe garder to mina magisali ka do ka fo aka faga aka nan draki magisali aka faga aka se ka sobe ay ka do ka fo ko ni bela ni some mi ni abena ke fa nafsha ya ni bela jele made magisali wo Alassane Dramane Ouattara ka do ka fo ame watim na ko mi be some mi ni abolo dalen fle ni abena ke juin kalo kle nani na tai en 2022 na ay ka do ka fo ame watim na ko mi be some mi ke sababu ka do ka fo anafsha ya malima wa anafsha ya ministre ma aka ja magisali ka ta se Alassane Dramane Ouattara ma ken nu bela jele ka do ka fo fie bo daye atiba ka fo le ka do ka fo ni o Tijani Kulubali Tijani ayayira ka fo ko ame watim na ko mi be sanction mi ni atara ka da malikan ay ka do ka fo ko anato histoire kono anato tarku kono ya ke ko ye mi ni ka do ka fo nyina dina ke ako sababu ka do ka fo mamunu be ni ulu kera sababu ye ngania juguya aka ja ka taka on ga jamane zegre na do Alassane Dramane Ouattara ka do ka fo mami be ni o ye ka do ka fo France amasagai Emmanuel Macron ale kote tase ka do ka fo Alassane Dramane Ouattara Macky Sall ka do ka fo Nana Akufo Addo tase ka do ka fo Mohamed Bazoum ka do ka fo tase Sedawo ale ni anyama ka do ka fo nunu nga jere jekulu to fɛn be munu ni ka do ka fo ulu kon ye ngania juguyata sanction ka do ka fo miri juguya ka taka on ga jamani zegere kabini ka do ka fo me kalo kle mwa ani nani san 2021 wati me ka do ka fo Bandaw ani Mokhtar Wanu wati na luka fanga ko ni anana d'Afrique po ka do ka fo ko ma damado de be jamani damado be wal me ka do ka fo président damado de be munu ni anyo utwa fo siza munu ngoni nana nyamaki ka do ka fo ka ke on ga jamani nga o kunti dore de wala se ka do ka fo ka gwela ka taka on ga jamani zegere o de sababu ti dore kabini janvier kalo kle kono do san 2022 sanction ku ya taka on ga jamani zegere on fait mi talga soro dondala on fait mi talga ka do ka fo fie bodala ka do ka fo ka fereni dabali bela jele tige nu mi sika tige on ga jamani na to ma do be mi ni otwa ko Ali Tungara ka do ka fo professeur do mi ni amba wole ko jachimine kela ale kon ya jira ka fo ko ni sanction ni ye ale ka jachimine hakilala la ka sanction mi ni atale fle ka on ga jamani zegere ko akunye fly objectif ye fly dabara min gama mali bi sika agenu to mina mali bi sika bi asezabara mali bi sika sigi asezabara kono to mina ka mali ka do diga kono wala se ka do ka fo gouvernement o bi sika chiko da ko lunji aka jami ni o be wole ko grand social ngala be sanfe ka do ka fo furuba barakelo mamunu be ni o be furuba barala anga jamani ngono ka do ka fo olu bi sika furugu ta to mina ka gouvernement ka segere akeko yoyi ko so be wuli bale do dabara o kama kalo duru ne ba mali bate fara jom se ka ke Patriba ka fole ka Ali Tungara aya yira ka fo ku ka do ka fo nga ona taota jamani kono do ni oye mali do ya yira ka fo ko nunu me ka fere min dige u kalme ka shwa min dun ko mali do nya jukoro jimi sababu ti dore sanction min ni atale fle ka pli onga jamani kono do nga dore tere oye guran social ni oye jamani kono barakel daw olu bi se ka fujeni to mina ka do ka fo ka nyama kin ka nyeshi gouvernement se ka do ka fo manga abise ka wuli onga jamani ngono ko ye kelinyi flana ye muye ka fere ni
dabali bela jele tigɛ haka ja fanga min ni a filɛ an kunna nin ye kosɛbɛ se k'a dafiri k'a da koloji cogo min na walasa k'a dɔn k'a fɔ maaw kana fanga la min ye u sagona maaw ye maaw kana fanga la minnu ni haka ja maa bɛ se k'u wele ko politique maaw o banna k'a dɔn k'a fɔ ni olu nana k'a dɔn k'a fɔ u bɛ loi minnu dicté olu kun u bɛ loi minnu fɔ olu ye k'a dɔn k'a fɔ olu ni u bɛ jɛ baara kelen ma olu bɛ jɛ hakilina kelen ma i b'a ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ni ala sɔnna ma nin tile saba baɲango n'o bɛ bɛn juin kalo tile 4 ma k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO masakɛw u bɛna kuma ɲɔgɔnye min kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya caman de bɛ yen ka nɔgɔya don a caman na k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali la tiɲɛ don k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya a bɛ anw kan bi k'a dɔn k'a fɔ anw kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Macky Sall k'a dɔn k'a fɔ ko Sénégalikaw yɛrɛ kɔni k'u kɛn bɛ ka tabale k'a gosi min bɛ tali kɛ Kangarida caman na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ batakiw caman jira Macky Sall ma walasa k'a dɔn k'a fɔ a k'a janto a yɛrɛ la sanction min bɛ yen ni a sigilen filɛ Mali kan bi tiɲɛ don k'a dɔn k'a fɔ malidenw sɛgɛnnen bɛ nka k'a dɔn k'a fɔ olu minnu ye Sénégalais ye sɛgɛn min bɛ olu kan bi k'u ta ka jugu ko an Sénégalais k'a dɔn k'a fɔ ko an ta ka jugu ni malidenw tɛ kuma Macky Sall min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ opérateur économique la k'a dɔn k'a fɔ conseil national de la du patronat min bɛ Sénégal coix la ye lettre sɛbɛn k'a ci Macky Sall ma min bɛ tali kɛ sanction in na k'a dɔn k'a fɔ n'u ma fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ ko don nataw la ko u na bɔ k'a dɔn k'a fɔ ka Sénégal k'a bɔlɔbɔ bɛɛ minɛ parce que b'a ka fɔ n'o ye Tidjani Kulibali a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ gros porteurs la transporteurs minnu bɛ Sénégal ninnu fana ye lettre ci k'a sɛbɛn k'a ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ Macky Sall ma Macky Sall a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ sanction min ni a bilen filɛ Mali kan bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ma a dɔn koyi ko n'o tɛ a kɛ min n'a fɔ sanction in bi mɛn olu de kan min tɛ malidenw yɛrɛ kuma ye k'a dɔn k'a fɔ olu kɛn bɛ ka tɔɔrɔ min sɔrɔ a kɔrɔ bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko hali malidenw ma o jaga sɔrɔ a la parce que b'a ka fɔ la maa minnu bɛ yen ni olu farala ɲɔgɔn kan subatɔ ɲɛmaw ka taa se k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ cɛjɛ la n'o ye k'a dɔn Macroni i k'a dɔn k'a fɔ musokɔrɔba cɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ninnu de kɔni y'u daji kɛ ɲɔgɔn da la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya a bɛ se ka don malidenw senkɔrɔ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ mankan na kuma ye k'a dɔn k'a fɔ o bɛ se ka wuli anw senkɔrɔ cogo min na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Tidjani Kulibali la parce que b'a kɔni y'a jira k'a fɔ ni ala sɔnna ma i k'a dɔn k'a fɔ juin kalo tile 4 nata in min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ni chef d'État ni u nana ɲɔgɔn sɔrɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ hali bi CEDEAO ka kalo 16 malidenw ka kalo 24 a ye k'a dɔn k'a fɔ ko discussion a bɛna batiri a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma a ye k'a dɔn k'a fɔ ko fɔ ka bɛn a bɛ sɔn ka sabati walasa k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min ni a bɛ jamanaw kɔnɔ gɛlɛya min ni a bɛ CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ bi a ye k'a dɔn k'a fɔ nɔgɔya a bɛ se ka don a la cogo min na Fatiri filɛ nin ye an ye min bɔ le national kɔnɔ Tidjani Kulibali ale ka sɛbɛn Abu Safinɛ Jara Tidjani Kulibali an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ de Bamako n'i y'a kɛ mɛnne ye siga t'a la a taara bere kɛnɛ kani Mayimuna Dunbiya Fakoli a kumara dɛ a ko Macky Sall n'ale ko fɔra a tɛ mun ye Sénégal masakɛ a ta ale ko fɔ wa Abu Safinɛ Jara a kumara dɛ Macky Sall a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na comme bi ko siga tɛ fɛn mun na a b'i n'a fɔ bɛn bɛ sɔn ka kɛ kalo 16 ni ka n'a bila kalo 20 na Mali transition ko a kun t'a la ko a bɛ sɔn ka boli ka ɲɛsin o ma Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye Sénégal masakɛ n'o bɛ Macky Sall n'o bɛ ale ko fɔ a ye kunnafoni kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ sɛlɛ mun ye Jeune Afrique o kɔnɔ la mun ye Macky Sall a y'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ fanga kunna bi n'o bɛ sɔrɔsilakaw ko fɔ Mali kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara k'u yɛrɛ ye kalo 20 k'u y'o sɔrɔ fanga la koyi Abu Safinɛ Jara ko fɛn minnu n'o bɛ se ka suma ka fara fanga kan sisan ko b'a daminɛ kalo 16 la ni ka n'a bila kalo 20 na Macky Sall a y'o buganatigɛ kɔni ko o di Fatirikɛba ka fɔ la Macky Sall y'a jira k'a fɔ k'u kɔni bɛ wuli ka jɔ mun na u bɛ cɛsiri mun na ŋunuŋunu kuma minnu n'olu bɛ kɛrɛfɛ siga t'a la mun ye transition kuntala jɛnya bɛ daminɛ kalo 16 la ni ka n'a bila kalo 20 kɔni o kɔnɔna o la Fatirikɛba ka fɔ la hali bi mun ye Macky Sall ɲininkali busamisɛn o taara ka a sɛgɛrɛ Macky Sall Sénégal masakɛ o tɛ wa a y'a jira k'a fɔ ko mun ye olu ni Guinée Conakry cɛla ye k'i bɛ na ye k'a fɔ ko gɛlɛya belebele ko mun ye Guinée Conakry cɛ koyi ko sabu ka mun ye Guinéen ka Doumbouya Mahamadou Doumbouya ale y'a jira k'a fɔ ko mun ye transition olu ka transition ko mun ye kalo 39 mois n'o ko fɔra a tɛ kalo 39 ko fɔ wa k'olu ta o ye combien mois 39 mois ça fait 3 ans non 3 ans oui alors 36 mois que 36 bon en tout cas 39 ça 3 ans en 3 mois 3 ans d'où 3 ans plus 3 mois 3 mois ok 3 Doumbouya olu ta 3 dakane no Abu Safinɛ Jara ko ye Macky Sall ye a ko mun ye o kɔrɔfɔ mun n'a bɛ Doumbouya da kɔnɔ o ye fɛn ye u tɛna jɛn n'a ye bi CEDEAO tɛna jɛn n'a ye sini nka mun ye Burukina ye k'u ni Burukina kɔni Abu Safinɛ Jara a bɛ n'a fɔ u ni CEDEAO olu ka yetaw ye kelen ye Burukina président in ka ko ne ma e bɛ cɛn fila pas français cɛn fila dama ma da la tubabu jogo bɛ rɔ dɛ n'a fila dama k'a bɛ don min na a nana fanga la coup d'état in kɛlen an ko cɛ an ka ko in jateminɛ ninnu kana na nimisaw ta kɛlen n'an ka ko in jateminɛ ni cɛ in an ka nin ka ko in jateminɛ a jati kan ka awɔ o de kama
ani tubabu kɔni mankan t'ale problème t'ale n'u cɛ ayi Macky Sall yɛrɛ n'ale ye min fɔ u bɛ tugu o kɔ n'u ye min fɔ ale bɛ tugu o kɔ awɔ ayiwa Burukina a ka masakɛ kɔni nansara mana fɔ ko maa o maa ka ɲi o y'a sɔrɔ a tilala a ka jamana kɔnɔden na pewu siga t'a la Abu Safinɛ Jara hali bi an bɛ taa mun ye fasirikɛba ye o de Mayimuna Dunbiya Fakoli a y'a jira k'a fɔ ko siga tɛ fɛn mun na mun ye Bamakɔ n'o bɛ anw marabaaw ko fɔ Fɔri Yasinbe a ka wuli ka jɔ ko a ma kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye koyi o sababu kɛ an marabaaw ye délégation belebele wuli waati tɛmɛnenw na mun ɲɛmaaya tun bɛ Ablaye Diop bolo ka taa se mun ye Fɔri Yasinbe ma a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan anw ɲɛ sera o ka ja fo ka taa bila diɲɛ na an bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na an bɛ se ka bɔ da kelen fɛ fatirikɛba ka fɔ la a ko mun ye Fɔri Yasinbe Abu Safinɛ Jara a ka sɛgɛn ko a ma kɛ mun ye sanjikɔrɔ wɔsi ye o sababu kɛ mun ye cɛsiriw yira wulikajɔw yira wa jaabiw fana k'u yira Macky Sall ka fɔ la a ko an kɔni bɛ don min na ko bi wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Mamadu minnu n'o talen bɛ ka Ba Maliba k'o sɛgɛrɛ Amadu bɛ se ka wuli ka bɔ jamana in kan cogo min na o sababu kɛ n'i ye Ba Maliba n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara anw ye kare furu de ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ anw kɔnɔna la yan Abu n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ hali bi Ba Maliba ni jamana in ma basigi siga t'a la anw kɛrɛfɛ jamana si a si basigi o tɛna a kɔnɔna la Macky Sall y'a jira k'a fɔ a ko wulikajɔ kɔni bɛ kɛ ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ sinikɛnɛ mun ye juin kalo tile 4 CEDEAO u na sigi ka kuma kumana la siga tɛ fɛn mun na i n'a fɔ i yɛrɛ da dɔ la ta mun ye Amadu ko Abu Safinɛ Jara a bɛ sɔn ka wuli ka bɔ anw ka jamana kan ka kɔrɔfɔ mun n'o bɛ sen na kalo 16 ni kana bila kalo 20 na Macky Sall y'a jira k'a fɔ a b'i n'a fɔ u bɛ sɔn ka bɛn o kan kalo 16 ani kalo 20 Abu Safinɛ Jara u bɛ sɔn ka bɛn o kan an bɛ mun fɔ a kɛra mun ye 20 ye o an ka taa an ka taa dɛ a banna an ka sɔn awɔ n'u ko 20 an ka taa 20 ni 24 bɛrɛ t'u cɛ bɛrɛ foyi t'u cɛ 20 ka ɲi awɔ u dɛsɛlen don n'Ala sɔnna an bɛ sɔn foyi de t'u la awɔ jɔn dɛsɛlen don Macky Sall kɛ awɔ olu dɛsɛlen don CEDEAO kɔni dɛsɛlen kɔnɔ tɛ an ma dɛsɛ dɛ abada ayi an ma dɛsɛ dɛ u b'an bariko sigi jamana in kan an ka sɔ b'an bɔ an ka malo b'an bɔ u b'an bariko sigi jamana in kan don min na Abu Safinɛ Jara u yɛrɛ bolo ko min ye jamana in ko an tɛ se ka kalo kelen kɛ n t'a dɔn k'a bɛ se nin hakɛ wallahi u t'a dɔn k'a bɛ se ka kalo kelen kɛ on a 5 mois maintenant on est à 5 mois hali maaw bɛ ka baloko gɛlɛya mun fɔ o ma sɔrɔ dɔw wɛrɛ fɛ samiya ma ɲɛ baloko gɛlɛya in gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ dɛ i da sera ma sa o ye samiya ko de samiya ma ɲɛ wa samiya fɛn ni minnu faloni n'o o ɲɛna yanni irisiw kana mun ye jadisiw ye u taara mun ye an ye ta don bɛɛ la u y'a ta don a bɛɛ la o de nana ni bɛɛ la o de nana ni gɛlɛya ye a banna kɔnɔ tɛ n'o tɛ hali ni ko an ka taa nin cogo in na tan an bɛ taa a banna kɔma ɲinan samiya mana ja an ka saɲɔ b'an bɔ an ka keninge b'an bɔ an ka malo b'an bɔ alors on n'a pas besoin d'eux là-bas alors kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye sɔden Bamako kɔnɔ la Mayimuna Dunbiya Fakoli ale ye sɛbɛnnikɛla ye Abu Ibuɲa o b'a la bɛɛ kɛra k'a fɔ Fakoli an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ne bɛ n tɛgɛ don k'a dɔn k'a fɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko le soir de Bamako Umaru Angoyiba ale ka sɛbɛn don Umaru Angoyiba a kɔni y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ autorité ukrainienne la o ye Ukraine k'a dɔn k'a fɔ y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ olu ka hélicoptère dɔ la n y'a dɔn k'a fɔ o ye kɛlɛkɛ avion dɔ ye kɛlɛkɛ avion min k'a dɔn k'a fɔ ni don tɛmɛnenw na Ukraine k'a dɔn k'a fɔ olu tun y'o di MINUSMA ma walasa k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ jadi kɛlɛ min ni a bɛ anw ka jamana in kɔnɔ walasa k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka k'u ka dɛmɛ ani dɛmɛ ye ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ anw ka Mali ma parce que b'a ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni nana min bɛ tali kɛ Ukrainiens la bi k'a dɔn k'a fɔ kɔnɔguwa a bɛ u kan a b'u kan dɛ sababu kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama kabini k'a dɔn k'a fɔ kalo 2 baɲango min bɛ tali kɛ Rusilakaw ani Ukrainiens la kɔni kɛmɛ ka masara ka sɔ k'a kari ɲɔgɔn na a ye k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ ma don o don min bɛ tali kɛ mugujuguw la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sananguruw la sananguru minnu n'u k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ bombardement k'a kɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ o baara cɛjugu u bɛ olu kɛ ɲɔgɔn na a siraba fana k'a dɔn k'a fɔ ni Umaru Angoyiba ale kɔni y'a jira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni o hakilinaw ye bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabini waati dɔ la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Rusilakaw la Rusilakaw kɔni ko olu ni Mali kɛmɛ ka jɛya ɲɔgɔn k'o bolonɔbila kɛ o sɛbɛn la a ka jan k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ se k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi la montée en puissance de l'armée malienne armée Mali bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ armée Mali bɛ ka jɔjɔ min kɛ k'a fɔ an bɛ ka taali min kɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ an ni Rusilakaw jɛ mɛ a baaraw ma a ye k'a dɔn k'a fɔ hakaja Rusilakaw olu bɛ ka anw dɛmɛ k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Rusilakaw bɛ ka anw dɛmɛ wa o Rusilakaw ni Ukrainiens bɛ kɛlɛ la a o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na Ukrainiens b'a fɛ ka dimi fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko aw jugu ni aw bɛ ɲɔgɔn fɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ avion minnu bɛ anw jɔ la aw bolo ye a ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ a minɛ u la u ka taa n'a ye u ka taa n'a ye an ma kibaruya duman f'i ye dɛ an ka kasa nana Kasa se 295 Américains kun kɛlen bɛ k'u sen na mun kan mun ye Espagnol kun kɛlen bɛ k'u sen na mun kan a nana o bien kojugu a y'a ka u ka taa n'u ta ye a ye taa n'aw ta ye awɔ u ka taa
Umaru Angoiba ale ka fola ay ka do ka fo ame wati na ko mi bi mi me talige ka do ka fo minisuma o ka manda o renouveler ko mi me talige ka do ka fo minisuma ale ka manda ni o ye abisi ka kuraya to mina ka do ka fo o baro ba sino ma fatirba ko ni ajira ka fo na manya ka fo ko o baro ba sino mi me talige minisuma ale ka manda abisi ka kuraya to mina na manya ka fo Ukrainian olu kan ni avion dama do mi be on bula ka do ka fo ka tase ka hélicoptère do ma ka do ka fo hélicoptère denduru banyango wal ma den woro olu bela jele me ikado ka fo minisuma bolo olu tigera minisuma la mando olu minena minisuma la ikado ka fo minisuma anake minisuma e blenwa parce que ka fo ikado ka fo ni olu minena minisuma la ko yali ikado ka fo jadi kremi ni obe ikado ka fo jamani a chamanje bolo na korobe bolo ikado ka fo ko gwela atina do ala flowa parce que ko ni yajira ka fo ame wati na ko me bi ay ikado ka fo na manya ka fo ko ni ikrenyo yuka avion mine ay risila ko ko olu fana be envers ko ni madala ka fo ko anake gwela ka se odoma ka sababu ke ikado ka fo ni armée ka wuli ka jɔ jateminɛ bi irilakaw jɔyɔrɔ ba ka bɔ a la tiɲɛ don i k'a dɔn k'a fɔ irilakaw u bɛ anw fɛ yan a ka jɛ i k'a dɔn k'a fɔ avion minnu bɛ anw bolo bibi na n'an bɛ ka wuli ka jɔ sɛbɛ kɛ ni o ye a i k'a dɔn k'a fɔ ko a caman bɛ yen minnu ni o ye irilakaw ka avion ye wa i yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan ko min bɛ tali kɛ avion dɔ la avion min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni a ka jugu juguw ma kosɛbɛ avion min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni a ka kɛlɛ a da wuli ka bon min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ se ka ca ni sɛbɛ kɛ a i k'a dɔn k'a fɔ jugu kun avion k'u bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ anw fɛ a bɛɛ nana bon a tɔ tora dɔrɔn an bɛna fɔ k'u ka kaɲi ta o irilakaw hali la montée en puissance Sadio Kamara n'a ka cɛdenw an bɛna fɔ k'u ka kaɲi ta o ayiwa marifa minɛn minnu b'an bolo bi ni a ma ɲi dɛ a ma ɲi ayiwa a ma ɲi dɛ Umaru Angoiba a ko k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko Kiev n y'a dɔn k'a fɔ o ye Ukraine a fɔba ye kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu u ka masakɛw kɔni y'a jira k'a fɔ n'a ba ɲɛ ko kow bɛ nin cogo in na k'a dɔn k'a fɔ olu ni Rusilakaw bɛ kɛlɛ la o ma ɲi k'a dɔn k'a fɔ Rusilakaw bɛ ka na dɛmɛ ani dɛmɛ ta anw ka jamana k'a sɛgɛrɛ n'a ma ɲɛ kɔ minisuma an ka avion wɔɔrɔ min bɛ aw bolo k'a dɔn k'a fɔ a ye a labɛn ko u bɛna a nɔfɛ parce que b'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ Ukrainiens a bɛ n'a fɔ u b'a fɛ k'a dimi u ka taa d'a kan hali ni a y'a sɔrɔ u ka dimi tɛ ka se ɲɛsin anw malidenw ma k'a dɔn k'a fɔ minisuma min bɛ yen ni u ka avion bɛ olu jɔ la k'a dɔn k'a fɔ k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ olu ka avion min ni olu bɛ anw fɛ yan walasa i k'a dɔn k'a fɔ ka dɛmɛ k'a ni dɛmɛ ta ka Mali k'a sɛgɛrɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko o avion den wɔɔrɔ hélicoptère minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛna bɛɛ lajɛlen salo k'a dɔn k'a fɔ ka taa n'a ye Ukraine k'a d'a kan i k'a dɔn k'a fɔ Rusilakaw olu bɛ ka dɛmɛ ta ka Mali parce que filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Umaru Angoiba ale ka sɛbɛn don Umaru Angoiba Abu an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ arajo ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 laseli o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wurada la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 Abu ne bɛ n bolo gosi ka don Nouvelle Horizon bɛ bɔ ni a ye Baba Danbele kɛ a kumara Abu Safinɛ Jara ko sariya ko a taara dɛ mun ye conseil des ministres kɛnɛ kan marisi ni kana bila avril 2022 o la i bɛ na ye k'a fɔ ko sariya ko a taara mun ye laadala ko la kabi démocratie a donna an ka jamana o kɔnɔ la Abu i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ministre mu ale n'o bɛ fɛ ka taa nasana sugu la sira de bɛ tigɛ pewu o sira bɛ di ministre ma maaninfinw jɔlen de bɛ to ten cari Abu maaw tɛ se ka taa ni ka segin ka a boloda hali n'o y'a sɔrɔ ministre a bɛ ka taa ka foro la Abu Safinɛ Jara sira bɛ tigɛ o banna a jamana ɲɛmaa in dɔ kun bɛ yen n'o kun bɛ bɔ a ka so ka taa ka palais magɔn est ce que i b'a dɔn maaw jɔlen tun bɛ se ka min kɛ a ka ca heure kelen a ka ca n'a ye ka d'a kan ale yɛrɛ tun tɛ wuli ka bɔ sunan nɔ joona ale yɛrɛ kun ka tun bɛ mobili lankolon bila ka yɛlɛ ne de y'a f'i ye u b'a jɔ o ma a tun tɛ mobili kɔnɔ kana nin fɔ sa aw t'a kalama ɲɛmaaw tɛmɛna yan olu tun bɛ mobili lankolon bila ka yɛlɛ a dɔw bɛ hali k'u to assemblée président la u tun bɛ siraw bɛɛ tigɛ assemblée président nin man ka kɛ o olu ye maabaw ye ministre ka sira tigɛ maaw ye simple ministre alors i bɛ k'a la bi sini i bɛ bɔ a la n'anw de bɛ sara alors o banna pewu dɔw bɛ k'u ka fila n'u ka fɛnw kɛ e sara Mali kura kɛnɛ kan a bɔ a banna pewu tabarikala faturikɛba ka fɔlɔ mun ye Baba Danbele a ɲɛfɔ a ko mun ye ministère de la sécurité de la protection civile a kɔni ye bataki ci bataki mun n'a taara bi tari mun ye directeur général de la police ɲɛkɔrɔ mun ye juma don n'o bɛnna mɛ kalo tile 13 ma san 2000 ani san 22 bataki mun kɔnɔna la a ye kangarida kɛ ka ɲɛsin mun ye directeur général o ma a yira k'a fɔ ko mun ye ministre ye lajɛ mun kɛ n'an
ka ma ko conseil des ministres bengara ka fɔ ko mun ye sariya dɔ kɔni ko o kata n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye an ka jamana in kɔnɔ kɛwale dɔ tun bɛ kɛ an ka jamana in kɔnɔ kɛwale mun ni a tɛna bɛn bi a tɛna bɛn sini an ka Mali kura ale kɛnɛ kan o siratigɛ la sa ko mun ye ministre ye a ye bataki k'a bila ka taa di mun ye directeur général de la police nationale bataki mun kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko mun ye ministre tun bɛ baara minnu ko o boloda n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u bɛ tɛmɛ sira bɛɛ lajɛlen de tun bɛ tigɛ kɔrɔn bɛ tigɛ kilebi bɛ tigɛ bani bɛ tigɛ baba a bɛ tigɛ ko o banna pewu sariya kɔni taara k'a fɔ ko mun ye o ko Abu Safinɛ Jara ko o banna pewu o bɔlen kɔfɛ mun ye sariya wɛrɛ ko o taara mun y'an ka conseil des ministres a kɛnɛ na sariya mun n'a taara Abu Safinɛ Jara maa minnu bɛ dogo ni dogo k'o kɛ ka bɔ ni baganw y'u sen na bétail n'a bɛ baganw kofɔ misiw n'a bɛ olu kofɔ a sagaw Abu Safinɛ Jara a ka ja fo ka taa bila mun ye baganw balo fɛnw kan maa minnu bɛ bɔ n'o ye dibi ni dogo la Abu Safinɛ Jara k'u kunda anw kɛrɛfɛ jamanaw kan ko fɛn don fɛn mun n'a tɛ jɛn bi a tɛ ɲɛ sini Mali kura kɛnɛ kan Mali kura hali a refondation a ka Mali kura ye non a bɛ kɛ dɔw kan dɛ an b'a kɛ dɔw kan fasi o ye wulibali ye n'i ko bagantigiw kana bɔ ni bagan ye u ka bagan ti mara Bamakɔ kɔma u kana bɔ n'a ye duguba tɛ bagan mara yɔrɔ ye u ka taa n'a ye kɔfɛ alors a ye minnu bɛ bɔ n'a ye k'u kunna mun ye jamana wɛrɛ yɛrɛ ka o dabila dogo la kɛ o ka dabila an mago b'an daw de la yan fo fana ka dabila Mali kura tɛ se ka jɔ ka to système kɔrɔ kɔnɔ Abu Safinɛ Jara mun ye kibaruya in kɔnɔna la mun ye ministre ye a y'a di mun ye directeur général de la police a ko ministre bɛ nin tɛmɛli mun fana k'o kɛ Abu Safinɛ Jara a bɛ kɛ sababu ye mun ye population k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ mun ye ministre bɛ ka tɛmɛ waati mun na Abu Safinɛ Jara jubatɔ dɔ bɛ dɔ k'u mobili kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara kabako o ma wuli wa o kɔnɔna de la ko mun ye fɛn mun don a tɛna bɛn bilen a tɛna bɛn sini o bɔlen kɔfɛ ko mun ye dɔgɔ n'o bɛ dɔgɔ ko fɔ lɔgɔ tɛ wa fo ka taa fara yiri kan Abu Safinɛ Jara o fana ka bɔ dogo ni dogo la jamana kɔnɔ bilen o ye fɛn ye ko a tɛna jɛ bi a tɛna ɲɛ sini ka sɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw baara ko o ma kɛ Abu Safinɛ Jara k'i bɛna ye k'a fɔ ko nin sariya fila kɔni ko a taara mun ye ministre k'a fɔ ko n'u bɛ tɛmɛ ka siraw bɛɛ lajɛlen k'o datugu wa Abu Safinɛ Jara ko o banna pewu o bɔlen kɔfɛ mun ye baganw dumunifɛnw fo ka taa fara mun ye baganw yɛrɛ kan maa minnu bɛ tɛmɛ n'a ye dogo ni dogo o la an ka jamana kɔkɔnɔniw k'u kunna jamana wɛrɛ kan Abu Safinɛ Jara n'i minɛ n'a la maa min fa ye Ciao, mena min fiyɛ refondation ko in n'u m'a jateminɛ ko tɛ kana yɛlɛ an sigilen fara kan dɛ refondation ye tiɲɛ ye nka an kan ka dɔɔni dun sira minnu kan n'u y'olu bɛɛ datugu a ti ɲa dɛ aw ka dunta de bɛɛ Abu n'o bɔra yen Abu Safinɛ Jara ko mun ye vidéo de surveillance bɛna bila fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka nin ko ninnu ka a sɛgɛsɛgɛ Abu Safinɛ Jara n'o fana bɔra yen an ka sirabaw sanfɛla kibaruyaw sɔrɔla k'a fɔ ko siraba ninnu caman bɛ yen jagokɛlaw kɛlen bɛ ka taa sira bɛɛ lajɛlen ni ka a ɲami wulikajɔw bɛna kɛ olu fana bɛ se ka opération amicale ayi Alahu an bɛ segin o kan ayi o tigɛ dɛ ni jagokɛlaw kɔni kɛmɛ ka sira daw minɛ ayi minnu sigilen bɛ gitɔrɔn sanfɛ a fo ka assainir de il faut un assainissement minnu sigilen bɛ gitɔrɔn sanfɛ oui i bɛ wuli de o de don o ye opération amicale ɲɔgɔn ko de o amicale ta ye dɛ hali twa wɛrɛ welela la amicale ta ye amicale ta ye dɔw taara fo ati hali sini olu ma wuli ayi amicale ta ye ma ja dɛ a ma ja dɛ awɔ a kana ko ye a ma ja dɛ Mali kura ko la a kana ko ye nka o ka maaw salo ka bɔ gidɔrɔn a bɛ kɛ ten maaw tɛmɛni ka nɔgɔya Abu sariya kɔni filɛ a taara mun ye conseil des ministres o kɛnɛ kan mun ye ministre mun bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen don sécurité ani protection civile aki bila ka taa di direction général de la police nationale ma sariya mun bɛ yen ni ministre bɔlen filɛ k'a ta nin ye Abu Safinɛ Jara i ka fɛɛrɛ dabali kɛ sariya yi ka a lawaleya kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye baba nouvelle horizon ale kɔnɔna la baba Danbɛlɛ ale sɛbɛnnikɛla ye Abu Safinɛ Jara i bonya o b'a la bɛɛ de kɛra k'a fɔ an bɛ dugawu de kɛ hakililaw ka ɲi kosɛbɛ ni Ala sɔnna ma n'u sera ka nin baaraw kɛ a bɛ bɛn kosɛbɛ a bɛ ɲɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye mani k'a dɔn k'a fɔ a bɛ bila rayi kan k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko Mali kura o tɛ se ka jɔ fiyewu k'a dɔn k'a fɔ ni digi ma kɛ awɔ Abu Safinɛ Jara yanni k'i bolo don mun ye kunnafoni caman kɔni bi yan mun ye sansimakɛlaw olu ka pɛrɛdium o fana taalen don yɔrɔ min an n'o kunnafoni k'o di Baba Mamu Keyita ale ka kunnafoni o bi yan Faransi fana siga kɛlen don a la k'a fɔ k'a bɛ terrorisme ko o financer o kɔrɔfɔ fana bi yan nka an ka taa sugu kɔnɔ fɔlɔ i sɔn tɔgɔ k'i sɔn jamu Abu Safinɛ Jara a bɛ ka Solar ɲɛmaaba Abulayi Keyita n'an bɛ k'a ma
an bɛ foli ta ni ka n'a ka cɛdenw k'u sɛgɛrɛ sirajan tama u ka dabɔ an tɛ taa u ka kɛ i bolo kari ka don bɛɛ kɛra k'a fɔ ne bɛ n bolo don mɛ bɔdi sɛbɛn min ni o cogoya ko les démocrates i k'a dɔn k'a fɔ nin ye œil d'Afrique olu ka fasiri ye ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko biɲɛkala ɲirinna n'a sen dalen bɛ biɲɛkala kan i k'a dɔn k'a fɔ a yetɔ tɛ abada parce que i b'a ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye œil d'Afrique olu y'a jira k'a fɔ n'i y'a mɛn k'a fɔ terrorisme au Sahel n'o ye k'a dɔn k'a fɔ cɛncɛnfuga jadi wale minnu ni k'a dɔn k'a fɔ diinɛ marifatigi minnu bɛ yiri yala la saga ani waati nin yɔrɔ in na i k'a dɔn k'a fɔ observateur k'a dɔn k'a fɔ observateur économique et social k'a dɔn k'a fɔ nin ye jateminɛ tɔn ye walima jateminɛ jɛkulu don min ni olu bɛ Burkina Faso ninnu kɔni ko ko olu ye enquête dɔ kɛ n'o ye ka wuli ka jɔ k'a dɔ bila sen kan sɛgɛsɛgɛli k'a boloda k'a dɔn k'a fɔ yali k'a dɔn k'a fɔ terrorisme n'o ye k'a dɔn k'a fɔ diinɛ marifatigiw ka baara cɛjugu min ni u bɛ a la ko i k'a dɔn k'a fɔ financement walima i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko i k'a dɔn k'a fɔ u ka ressources u ka sɔrɔ ani k'a dɔn k'a fɔ u ka musakaw k'a dɔn k'a fɔ a bɛ bɔ miri jamana jumɛnw de bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ ka k'a dɔn k'a fɔ ninnu jukɔrɔma tindi parce que i b'a ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ ni o ye œil d'Afrique œil d'Afrique kɔni k'a dɔn k'a fɔ olu ka cakɛ bolo min bɛ ni a bɛ wele k'a dɔn k'a fɔ conseil comité scientifique d'observateur économique et social k'a dɔn k'a fɔ ni a ɲɛmaa ye Bernabe k'a dɔn k'a fɔ Bernadé Bakun ye k'a dɔn k'a fɔ ale ye a ɲɛmaaba ye ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka jateminɛ kɔni taara boli fɛn min kan o de k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ ko terrorisme a daminɛna kabini waati dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ cɛncɛnfuga la a tɛ ka ban a ka ja waati bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ terrorisme a bɛ ka jidi cogo min a bɛ ka jidi ten k'a dɔn k'a fɔ kabini waati min na bɔmu don bɛ sen nɔ ka bɔ o la ka na kɛ motokow ye ka bɔ o la ka kɛ pick-upw ye wa min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati marifajuguw bɛ u bolo a ye k'a dɔn k'a fɔ marifa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ wele ko marifa dernier décret wa sanga ani waati b'a ye k'a fɔ ko o marifa cɛjugu olu de bɛ ka jadima ninnu bolo maa minnu bɛ yen ni u bɛ wele ko terroriste a ye k'a dɔn k'a fɔ diinɛ a barifa minnu ko u bɛ diinɛ ko kan k'a kɛlɛ k'a sababu kɛ k'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko bingani u bɛ o baaraw la sanga ni waati k'a dɔn k'a fɔ jamana dɔw de na kɛ minnu ni k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ ka wuli ka jɔ k'a sɛbɛ boloda walasa i k'a dɔn k'a fɔ terrorisme u bɛ se ka a sankɔrɔ ta cogo min na min ni u bɛ wele ko terrorisme k'a dɔn k'a fɔ olu ka jateminɛ na jateminɛ taara bɔ k'a fɔ jamana dɔw bɛ yen sanga ni waati hakaja olu bɛ ka dɛmɛ ani dɛmɛ ta ka maaw sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ kɛra sababu ye ka minnu bɔ u nɔ la ni olu bɛ wele ko déplacé jamana dɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ wuli ka o dɛmɛw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ yen ni u b'u yɛrɛ kɛ diinɛ a matarafaba ye wa olu caman de bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ jamana minnu bɛ yen ni olu dɔw to a ko Arabie Saoudite parce que i b'a ka fɔ la ani jamana dɔ bɛ yen min ni o ye Qatar k'a dɔn ka taa se k'a dɔn k'a fɔ les Émirats Arabes Unis ninnu hakaja ka se Faransi ma k'a dɔn k'a fɔ ani les acolytes o n'a kɛ Faransi a n'a jɛɲɔgɔn tɔw ye k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye jamanaw ye minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ sanga ni waati ni u bɛ dɛmɛ ani dɛmɛ min bɛ wele ko source de financement k'a dɔn k'a fɔ jamana k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko terrorisme ka nafolo k'a jigin u kan min bɛ wele ko équipement k'a dɔn k'a fɔ terroristes ka équipement u k'a dɔn k'a fɔ u ka kɛlɛkɛminɛnw sanga ni waati k'a bɛɛ lajɛlen k'a furu ni u ma k'a dɔn k'a fɔ ko olu na kɛ nin jamanaw ye Seriba ka fɔla k'a dɔn k'a fɔ ni o ye œil d'Afrique ye œil d'Afrique a y'a jira k'a fɔ n'i ye Mali jadi kɛlɛ in ta k'a lajɛ terrorisme min ni k'a dɔn k'a fɔ ni a bira Mali kan f'a sababu bɔra min na o ti dɔ wɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ communauté internationale jamana dɔw bɛ yen minnu ni olu farala ɲɔgɔn kan min bɛ tali kɛ complot la ni o ye janfa ye k'a ta ka Libi k'a sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Libi masakɛ ni o ye k'a dɔn k'a fɔ Libi masakɛ k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Mohamed El Kadhafi ye Libi masakɛ Mohamed El Kadhafi kɔni taara bin Mohamed El Kadhafi kan sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mohamed Kadhafi la k'a bɔnni a ni la k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko o min ni o waleya kɛra maa min bɛ o ko ɲɛmaaya la o complot ɲɛma k'a dɔn k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ ko o ye Faransi ale d'o kɛ u yɛrɛ jɔr'o la u jɔr'o la u jɔr'o la koyi Seriba ka fɔla k'a dɔn k'a fɔ o kɛra sababu ye san 2011 waatiw la san 2012 ka taa se 13 ma k'a dɔn k'a fɔ o diya de maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni u kɛra sababu ka Faransi ka min bɛ tali kɛ Libi la k'a dafiri k'a dɔn k'a fɔ jadi wale k'a don Libi kɔnɔ o maa kelenw de kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ Mali a jadi wale la ka se ka jadi wale k'a don anw ka Mali kɔnɔ en 2013 Seriba ka fɔla k'a dɔn k'a fɔ o kɛra sababu ye kɛlɛ a kɔni nana wuli kɔ na k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ Faransilakaw u nana waati dɔ la ka dɛmɛ k'a ta an sɛgɛrɛ walasa min bɛ wele ko jadimaw olu ka avancé k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka jɔ sira la cogo min na Seriba ka fɔla an ye kɛlɛ caman kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a yirala k'a fɔ hali o min filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko Yadi Agali n'o ye terroriste ka ɲɛmaaba ye
k'a dɔn k'a fɔ kabi o waati fɔ bi Majugu ni Faransi k'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo koyi parce que b'a fɔ olu ka jateminɛ taara bɔ min kan n'i y'a ye k'a fɔ ko Yadi Agali a ka jɛ k'a dɔn k'a fɔ a bɛ balola bi Yadi Agali Amadu Kufa ninnu bɛɛ lajɛlen ye kɛlɛ a ɲɛmaa ye a ka jan kɛlɛ a ɲɛmaa dɔw bɛ Jadimba dɔw ɲɛmaa bɛ Algérie ɲɛmaa dɔw bɛ k'a dɔn k'a fɔ Burkina Faso ninnu bɛɛ lajɛlen ka u ye balola nin waati na u ye wuli ka jɔ la k'a ye k'a fɔ ko maa tɛ ninnu dayɔrɔ dɔn ka nin waati k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni k'a dɔn k'a fɔ u bɛ kɛ u ka kɛlɛdenw bila min bɛ tali kɛ cani walew la ka ta ka jamanaw k'a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali ani Burkina Faso a ka jan Niger nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ ni u bɛ a ɲɛmaaya la k'a dɔn k'a fɔ Faransi bɛ u yɔrɔ dɔn wa Faransi kan ka se ka wuli ka jɔ kɛ kabini waati dɔ la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka dangari ninnu na cogo min na o b'a dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ les narcotrafiquants olu bɛ dɔrɔku k'a feere minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ ka marifa juguw feere a ye k'a dɔn k'a fɔ ko terrorisiw bɛ o baara la ma Fatiriba ka fɔ la ni o ye d'Afrique ye d'Afrique kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ n'i ye jadi wale n'i y'a sankɔrɔtaba ye jamana minnu ni olu kofɔra kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ les Royaumes-Unis ni k'a dɔn k'a fɔ les Émirats Arabes Unis ni o ye Arabie Saoudite ani Arabie Saoudite ani Faransi ani Qatar ko nin ye jamanaw ye minnu ni olu de bɛ ka terroriste k'a sankɔrɔta koyi Fatiriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ min bɛ yen ni o ye Faransi yɛrɛ a masakɛ Jabala ye n'o bɛ wele ko Élysée Fatiriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko écran dɔ bɛ yen walima k'a dɔn k'a fɔ vidéo surveillance dɔ bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ o vidéo surveillance b'a jira k'a fɔ n'i ye o kɔngɔ i b'a sɔrɔ k'a fɔ jadima fɛn o fɛn ni a bɛ jamana in kɔnɔ w'olu ka téléphone cika fɛn o fɛn k'o bɛ tɛmɛ o yɔrɔw kan u bɛ téléphone ci k'u to yɔrɔ o yɔrɔ k'o bɛ tɛmɛ o yɔrɔw kan o b'a jira k'a fɔ ko Faransi kun kan ka kɛ sababu ye min b'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ jadi wale ɲɛmaaya la minnu ni u bɛ ka jadi wale k'a sankɔrɔta Faransi de kan ka se ka kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka nin jadi ɲɛmaw ka u localiser walasa k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛ bɛ se ka da u ka o baara ko u ti o kɛ o b'a jira k'a fɔ ko u ni jadimaw k'a dɔn k'a fɔ u ni tubabulakaw n'o ye Faransi ye n'o ye les Royaumes n'o ye Émirats Arabes Unis Larabu taa se k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Qatar la minnu bɛɛ lajɛlen na kɛ jamanaw ye minnu ni k'a dɔn k'a fɔ u bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ jadi wale a bɛ se ka sinsin cogo min na nka i k'a sɔrɔ k'a fɔ ko olu jamana minnu fana filɛ nin ye sanga ni waati u bɛ dɛmɛ ani dɛmɛ ta fana ka na i k'a dɔn k'a fɔ ko maa minnu ni olu déplacera k'a dɔn k'a fɔ ko ka balo walima ka wari k'a di olu ma sira fila taama u b'o de kɛ Fatiri filɛ an ye min mɔ i k'a dɔn k'a fɔ les démocrates kɔnɔ d'Afrique olu ka sɛbɛn d'Afrique maaw bɛ fo Abu Safinɛ Jara k'a bɛ dɔɔni min kama an ka jamana premier ministre n'o de ye Choguel Kokala Mayiga ye a ko dalilu bɛ yen dalu minnu ye gɔntɛgɛ don dalu minnu b'a jira k'a fɔ ko mun ye Faransi sɔrɔsiw u bɛ ka terrorisme k'u former ko a dalilu ko a bɛ yen hali sini u ma jaabili kɛ u tɛ se ka jaabi kɛ hali sini u ma jaabili kɛ an bɛ taa Abu Safinɛ Jara ne bɛ n bolo n b'a kari ka don soit de Bamako n bɛ bɔ ni ale ye mun ye Laaya Jara Jarakɛ ni a kumara Abu mun ye tosira tɔ an ka a gan o ka kɛ affaire Papa Mami Keita Papa Mami Keita n'an bɛɛ lajɛlen kama le préfet du Mandé sɛgɛ a tɛ wa an bɛ don min na komi bi fiɲɛ bɔda kɔni o dira mun ye Mandé sɛgɛ a ma a bɛ kɛnɛma lafiya o kɔnɔna la Laaya Jara a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye Mandé sɛgɛ ye n'o de ye le préfet du Mandé Papa Mami Keita a ye don a kun damadɔ kɔni a y'o kɛ mun ye maison centrale d'arrêt de Bamako n'o kofɔra a bɛ kasobo ma o kofɔ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ni hakili baara an baarakɛ ɲɔgɔn mun bɛ n'ale tununa kabi san 2016 an ko ale de ma ko Birama Touré a tun bɛ baara kɛ journal mun na o de ye le Sphinx ye Birama Touré ale tununa kabi san 2016 Papa Mami Keita o affaire de kɛra sababu ye ni ka taa n'a ye koko naani kɔni ni ɲɔgɔn cɛla o la nka n bɛ don min na komi bi ni Papa Mami Keita siga t'a la fiɲɛ bɔda o dira ma an ka kiri maaw kɔni o fɛ Fatigi b'a ka fɔ la a ko mun ye Papa Mami Keita le préfet du Mandé sɛgɛ o ta ale wa Abu Safinɛ Jara ko ni kibaruya yɛrɛ kɔni sɔrɔla a bɔ a ka avocat yɔrɔ a ka avocat mun n'a tɔgɔ maître Alassane Diop o kɔni y'a jira k'a fɔ ko mun ye Papa Mami Keita fiɲɛ bɔda o dira a ma koyi Abu an ka segin an kɔ dɔɔni n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye Papa Mami Keita a kun bolila ka bɔ jamana in kɔnɔ a ye san caman kɛ Abu Safinɛ Jara a tɛmɛna Côte d'Ivoire fɛ wa a ye san caman de kɛ Faransi o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i bɛna ye k'a fɔ nin affaire mun filɛ nin n'a bɛ an baarakɛ ɲɔgɔn ka affaire ko fɔ n'an k'a ma ko Birama Touré Papa Mami Keita a y'a jira k'a fɔ ko mun ye Birama Touré kɔni ko a fatura ko Birama Touré Abu Safinɛ Jara ko a t'i ye bilen ko mun ye Birama Touré siga tɛ fɛn mun na ko Birama Touré Abu Safinɛ Jara ko a su ko o yera kɔlɔn kɔni kɔnɔna la Papa Mami Keita kabi dɔɔni mun kama a ye nin kɔrɔfɔ ni ka a fɔ Abu Safinɛ Jara kɔrɔfɔ in Papa Mami Keita y'a jira k'a fɔ a dɔɔni kama maa minnu tun bɛ fanga la u ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan k'ale ni ŋɛnɛ k'o karaba o de kɛra sababu ye ale kɔni ye
ji ka budana Abu Safina Jara ka taa Côte d'Ivoire ka sɔrɔ k'i to yen ka taa valise jigi mun ye France kɔnɔna la Abu Safina Jara mun ye Papa Mami Keita an kɔni polisikɛba ye Abu Safina Jara waatiw tɛmɛna n'i kun ye Papa Mami Keita le préfet du Mande sɛgɛ n'i y'a tɔgɔ fɔ bandu ɲɛna dɔ bɛ k'o kɛnɛ kɛ Abu Safina Jara dɔ yɛrɛ bɛ sugunɛ kɔni k'o kɛ Papa Mami Keita ka waati le préfet du Mande suyani kun nɔgɔya la hawla non n'i y'a kɔrɔbɔ ali bandu kun tɔgɔ u mana mɛn u mana tɔgɔ mɛn dɔrɔn u b'u yɛrɛ ta ko Papa Mami Keita k'a bɛ ka ɲini maa bɛ jamana in kɔnɔ k'i ma Papa Mami Keita tɔgɔ mɛn polisi ko bolo kan n'i kun y'a mɛn tulo la ko le préfet bɛ k'i ɲini t'i yɛrɛ di yɛrɛ di de da kun ka di la bandi kɔni i b'i dogo n'i y'a mɛn ko le préfet du Mande sɛgɛ a bɛ k'i ɲini a b'u t'i yɛrɛ di o ka fisa i ma bɛɛ de bɛ min f'i ye Papa Mami Keita a b'i n'a fɔ ani zon cɛ so b'a dogo ye n'a b'u dɔn nin a mana kɛ fan o fan Papa Mami Keita zon hali n'i donna buteli kɔnɔ k'i da Papa Mami Keita b'i sama ka bɔ a bɛ yɔrɔ de Abu Dankɔrɔba kosɛbɛ belebele Abu Safina Jara mun ye Papa Mami Keita an bɛ don min na comme bi kɔni fiɲɛ bɔda o dira a ma a ko n'i ye ko in yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min waatiw de tɛmɛna Papa Mami Keita y'a jira k'a fɔ ko min ye Birama Ture ko a kɔni o fatura ko a su ko a yera kɔlɔn kɔnɔna la wa Papa Mami Keita sababu min yɛrɛ kɛra sababu ye ka don n'a ye kasobon kɔnɔ nin waati in na o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a ye maa dɔw de tɔgɔ fɔ n'o ye DN ye DN k'o ye seere ye o kɔni k'o ye Birama Ture su kɔlɔn kɔnɔna la k'o ye Birama Ture su k'o ye kɔlɔn kɔnɔna la Abu Safina Jara o deni o fana ko abada ko ale tɛna jɛ n'o dɛ wa ale tɛna jɛ abada ko ale to a kɔni ka don min nin ko in na Abu Safina Jara k'o de kɛra sababu ye ka Papa Mami Keita k'a bila ko naanu ɲɔgɔn cɛla dɔgɔkun damadɔ o kɔnɔna la a ko n'i ye ko in yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ an baarakɛ ɲɔgɔn Birama Ture a tununna k'a bɛ san 2016 o kɔnɔna la bolodɔnkɔni yɛrɛ sininen maa mun ma o de Karim Keita ni bɛɛ k'a ma ko Kaco i bɛɛ ka denkɛ o ta ale wa a bɛɛ ni ka waati janbɔ k'a bɛ fa in ka fanga kɔni dafirila mun ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirilen Karim Keita a ye ji ka buta ni k'i kunda mun ye jamana o kɔkan kan Abu Safina Jara ko mun ye bolodɔnkɔni de sini no ale la kosɛbɛ mun ye Karim Birama Ture ale ka fagali ko la ko bolodɔnkɔni ko a sɛbɛkɔrɔ ɲɛsinin na an bɛ don min na ko bi mun ye Karim Keita yɛrɛ de ma nka an bɛ don min na ko bi siga kɔni tɛ fɛn min na mun ye Papa Mami Keita le préfet du Mande sɛgɛ bandi misɛnninw u mana cɛba mun ni k'a tɔgɔ mɛn dɔw bɛ sugunɛ kɛ dɔw bɛ banakɔtaa k'o kɛ Abu Safina Jara ko fiɲɛ bɔda ko dira a ma an bɛ don min na ko bi ko lafiya dɔɔni ko o bɛ yen nka kɔni filɛ an y'a sama ka bɔ min ye sɔden Bamako ale kɔnɔna la Laya Jara ale sɛbɛnnikɛla ye Abu Ibunya o b'a la bidi kɛra ko fɔ Laya Jara an b'ale fo ne bɛ n tɛgɛ don teliya la mais bɔdi sɛbɛn min ni u tɔgɔ ko l'indépendant ka kɛ ni u ka bi bɔli ye n'o ye juin kalo tile fɔlɔ san 2022 a ye k'a dɔn k'a fɔ nin ye Abdul Dambele ale ka sɛbɛn don Dambele kɛni a kumana ale kɔni y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ syndicat de l'éducation ani u ye signataire du 15 octobre mɔgɔw ye anw école maître k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ ministre min ni o tɔgɔ ko Ikasa Mayiga a ye k'a dɔn k'a fɔ an diminen bɛ a kɔrɔ a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ Ibrahima Ikasa Mayiga a ye k'a dɔn k'a fɔ statistique dɔw labɔ n'o ye sɛbɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ école karamɔgɔ maa 400 bɔɲɔngo a ye k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ wele ko fictif olu ti maa wɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ a b'i n'a fɔ maa école karamɔgɔ dɔw kɔni k'a dɔn k'a fɔ ɲɛ dan tɛ u kan k'a bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ CFA wari miliyari 1 miliyɔn 37 a n'a kunkanfɛn a ye k'a dɔn k'a fɔ san o san k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ tunu jɛnɛw y'a ta wa k'a dɔn k'a fɔ wɔkulɔw de bɛ k'a ɲimi wa a ye k'a dɔn k'a fɔ jɔnw de bɛ k'a dun a ye k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na san o san min bɛ tali kɛ nin miliyari 1 i k'a dɔn k'a fɔ miliyɔn 37 ani 7 a n'a kunkanfɛn ko a bɛ tunu tugu tɛgɛ monsieur i ka sa ye mun de kɛ yan i ka sa an bɛ na o a bina i ka sa ka na an ma bila ka dɛ a b'i bɔ de ka excuse présenter alors sabali dɛ awɔ nin kuma in ma bɔ i ka sa da kɔnɔ fɔlɔ koyi Useni ame gino pulo fɔlɔ de ye nin fɔ ayiwa waati a ma bɔ a bɔra Fatirima ka fɔla n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Abdul Dambele Dambele ko k'a dɔn k'a fɔ projet dɔ kɔni k'a dɔn k'a fɔ o bilara sen kan projet in ti dɔwɛrɛ dɛ o ye ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ foroba cakɛbaw la maa o maa bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni i bɛ tɔrɔmɔ jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ bi gouvernement cɔ la k'a bɛɛ lajɛlen k'an hakɛ k'a dɔn o bɛ kɛ n'o bɔra min bɛ tali kɛ musaka min bɛ taa gouvernement ale ka nin maa ninnu da fɛ k'a bɛɛ lajɛlen k'a dɔn o ti taa dɔwɛrɛ kɔ dɛ min bɛ wele ko laraweli fo ka o boloda k'a dɔn k'a fɔ cakɛdaw la
ka fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ k'a dɔn k'a fɔ refondation de l'état ma n'o ye ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ jamana an kun bɛ taa ko jugu minnu na ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko fanga kɔni o dafirila fanga min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye jamana in u y'a kɛ lemuruba ye ka tila u ma damadɔ ni ɲɔgɔn cɛ du 40 k'a dɔn k'a fɔ kabini indépendance fɔ bi du 40 de bɛ ka jamana in k'a nafolo bɛɛ lajɛlen k'a ɲagami k'a nafolo bɛɛ lajɛlen k'a dun o ma ɲi k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ fanga kunna bi olu kɔni ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ ni a ka refondé o ye k'a sigi senkura kan k'a dɔn k'a fɔ ministre min ni o taa mɛ ka ɲɛsin o ko ma o tɔgɔ ko Ibrahima Ikasa Mayiga Ibrahima Ikasa Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ dɔ fɔ kɔrɔfɔ in ti dɔwɛrɛ dɛ o de ye k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ baara min ni a filɛ nin ye école karamɔgɔ 400 Baɲango a ye k'a dɔn k'a fɔ CFA wari miliyari 1 ani miliyɔn 300 n'a kunkanfɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko o kɔni bɛ ka ɲagami wa i k'a dɔn k'a fɔ san o san ko o bɛ ka tunu tugu tigɛ a taa fan dɔn waati min na i k'a dɔn k'a fɔ nin kɔrɔfɔ in fɔra école karamɔgɔw ka syndicat ɲɛmaaw i k'a dɔn k'a fɔ u dusukun tɔɔrɔla i k'a dɔn k'a fɔ u nisɔngoyara o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ école karamɔgɔw u yɛrɛ bɔndira dɔwɛrɛ dɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ye ministre u ye a jaabi u y'a jira k'a fɔ ko ministre a kɛlen filɛ ka kɔrɔfɔ min fɔ nin ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko min bɛ tali kɛ mépris o ti dɔwɛrɛ ka école karamɔgɔw i k'a dɔn k'a fɔ k'olu kɛ maadenninw ye école karamɔgɔw ka i k'a dɔn k'a fɔ k'olu woloma ka bɔ tɔw la école karamɔgɔw i k'a dɔn k'a fɔ nin ye kalati turu école maîtres la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ lagosiliw la ko nin kɔni ye o ye k'o ta ka école karamɔgɔw ka anw tɛgɛrɛ gosi parce que b'a fɔla anw ka ɲɛmaaw n'o ye syndicat ɲɛmaaw ye u y'a jira k'a fɔ ministre a kɛlen filɛ ka nin baara min kɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ san 2018 k'a dɔn k'a fɔ baara dɔ bilara sen kan min ni o bɛ wele ko transposition dɔwɛrɛ o kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ ka yɛlɛma dɔ don baara dɔw la min bɛ tali kɛ musaka ko senfɛ k'a dɔn k'a fɔ ko o de kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya caman de bɛ yen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ école karamɔgɔw ka sarako la ka se ka o ɲɛdɔn wa min ni k'a dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko ancien fictif wa ni ancien fictif minnu k'a dɔn k'a fɔ ni olu tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ ni u siyama dɔn k'a dɔn k'a fɔ école karamɔgɔw ka ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ nin kɔrɔfɔ min ni a fɔlen filɛ nin ye olu ti a kuma u ta an nkalontigiya nka min kɔni bɛ yen ni o jɛlen bɛ komi ndɔri tigɛ ninnu ti maa ye minnu ni k'a dɔn k'a fɔ école karamɔgɔ minnu ni u fɔlen filɛ nin ye ko u y'u yɛrɛ tɔgɔ don nin papiyew kɔnɔ wa ko olu kɛra sababu ye u yɛrɛw bɛ nin wari in da ni u yɛrɛ ye min bɛ tali kɛ baarakɛ wɛrɛw la maa dɔw de bɛ yen minnu bɛ école karamɔgɔw ta ka don baara kɔnɔ o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ ni feereke bɛ a ko la k'a dɔn k'a fɔ ni fili bɛ a ko la maa minnu ye tali kɛbaaw ye maa minnu ye école karamɔgɔw ta k'a dɔn k'a fɔ ka sara k'a bila u jɔ la ko ɲininkali ka kɛ olu la Wulibali y'o ye ayi o ye Wulibali ye o tɛ Wulibali monsieur o ye Wulibali ye awɔ e dun ko cogo di Fatirima ka fɔla k'a dɔn k'a fɔ école karamɔgɔw ka ɲɛmaaw u y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ yurugu la jamana foroba wali k'a buruja k'a dɔn k'a fɔ ko olu tɛ maa ye min ni u bɛ taa o sira fɛ wa k'a dɔn k'a fɔ olu pɛrɛlen tɛ école karamɔgɔ fɛn o fɛn n'i taara janba a sira kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ foroba wari i bɛ se ka dɔ sɔrɔ k'a dun a fɛ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ko u ti kɛlɛ kɛ o siraw kan wa olu ka kɛlɛ ɲɛsinnen bɛ min ma o de ye u ka droit ye u ka kɛlɛ ɲɛsinnen bɛ min ma o de ye k'a dɔn k'a fɔ u ni min ka kan o y'u ka hakɛw ye u bɛ o kɛlɛw kɛ bi u bɛ o kɛlɛw kɛ sini n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Ibrahima Ikasa Mayiga ministre de la refondation a bɔra ni nin document in ye k'a présenter k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ ɲɛna a bɛna kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ école karamɔgɔw la k'a dɔn k'a fɔ ko u ma fiyɛ yan min bɛ tali kɛ école karamɔgɔw la k'a ka ja ka école karamɔgɔ bila minɛn denni kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ bonya ani karama la k'o ta ka bɔ école karamɔgɔw kan ka école karamɔgɔw kɛ zon ye ka école karamɔgɔw kɛ dasiya bɛɛ ye wa dun k'a dɔn k'a fɔ école karamɔgɔ minnu ni a fɔlen filɛ k'a fɔ nin sɛbɛn wari hakɛ min ta u da fɛ k'a dɔn k'a fɔ ko u k'u tɛgɛ sin a école maître la kelen-kelen ne a y'a sɔrɔ u bɛ u tigilamaw yɔrɔ dɔn u ka u tigi wa u na jɛ ka u dɛmɛ o baara la kuma ministre a bɔlen filɛ ka kɔrɔfɔ min fɔ u bi a ɲini a fɛ a ka hakɛto ɲini u bi a ɲini ministre fɛ a ka bɔ k'a dɔn k'a fɔ hakɛ ja ka yafa k'a ɲini maître fɛ wa baara min ni a talen filɛ ka école karamɔgɔw sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ syndicat jɛkulu tɔw la min bɛ tali kɛ foroba baarakɛla tɔw la u k'a bɛɛ lajɛlen ta larawe wa u fana ta fana ka fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko école maître ta fɔra a ye ko bɛɛ lajɛlen fana ta ka fɔ kelen-kelen daga wulila awɔ ah non mais comment on peut prendre les anciens qu'on oublie comme ça là bon ɲɛ b'a la n bɛna mun fana f'i ɲɛna sara 2 sara 3 ye o ko ka ca mɛtiri kunda de sara 2 3 ye Abu ayiwa o ka ca ka maaw fanfɛla la olu de b'a ta ɲɛfɛ ka taa Abdul Dambele a ko k'a dɔn k'a fɔ syndicat ɲɛmaaw ko k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ ministre Ikasa Mayiga a ka service tɔw fana o larawale baaraw ka kɛ service tɔw k'a dɔn k'a fɔ olu fana fili min bɛ u fɛ a bɛ kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u ye mɛtiriw ta da lafɛ kan nin cogo in na ka mɛtiriw ta bila sugu kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ k'a kunnafoni k'a cɛri fa bɛɛ lajɛlen fɛ fonctionnaire tɔ minnu bɛ k'a dɔn k'a fɔ cakɛ wɛrɛw la k'u k'a bɛɛ lajɛlen fana larawe n'u m'a larawe k'a da école karamɔgɔw ta dɔrɔn ma ta a ko a na bɔ ka yafa k'a deli
kana bɔ ka hakɛto k'a ɲini école karamɔgɔ fɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ mankanba dɔ ka kan ka da an kan makanba k'a dɔn k'a fɔ o n'o bonya n'o karama ka ta ka da anw école maîtres kan Patrick filɛ nin ye an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ le soir de Bamako indépendant kɔnɔ Abdul Dambele ale ka sɛbɛn don Abu Safina Jara Abdul Dambele an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ hali bi sira an bɛ taa démocrate n bɛ bolo don n bɛ bɔ ni a ye Usman Kamaiga a kumara a ko mun ye recensement a ta ko 5nan mun n'o kun bolodalen don an ka jamana kɔnɔna la maa minnu n'u ye recensement baara in kɛ Abu Safina Jara k'u ka per diem maa t'a dɔn ko a taara yɔrɔ jumɛn dɛ wa nafolo minnu kan ka di u ma u ka per diem maa t'a dɔn ni jinɛ kɛlen bɛ ka ta walima wa kulɔ kɛlen bɛ ka a ta Abu Safina Jara ko maa t'a ta yɔrɔ dɔn sigibaa ka fɔ la a ko mun ye recensement général de la population et de l'habitat n'an k'a ma ko RGPH5 Abu Safina Jara a bɛ n'a fɔ a ko bɛ nin ka kɛ jigiwaro ye dɛ maa minnu ye recensement kɔni k'a baaraw kɛ a bɛ nin ka kɛ jigiwaro ye u fanfɛla la koyi a ko n'i ye ko jateminɛ k'a lajɛ tile 18 u ye formation kɔni k'o kɛ gɛlɛya belebele o kɔnɔna o la mun ye pôle de formation kɛ yɔrɔ ninnu caman na Mali kɔnɔna o la nka fɛn minnu bɛ maanifin kɔni kamana gan i tɛ se k'i sigi n'a ye k'a fɔ bilen ko Mali kura o kɛnɛ kan ko nin kɛwale jugu ninnu ko a bɛ kɛ Abu Safina Jara hali bi kɛwale jugu ninnu n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ denmisɛnw k'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ tile 18 jamana marabaaw y'a jira k'a fɔ ko mun y'a musaka bɛɛ lajɛlen ko o bɔra ka ban nka mun ye denmisɛnw ka musaka Abu Safina Jara a ma ci u tɛgɛ kɔnɔ an bɛ don min na comme bi mun ye gulon a bɛ fan jumɛn de la nafolo in a bɛ yɔrɔ jumɛn de la o waati sera mun ye communiqué o ka kɛ joona nafolo in bɛ fan mun na ka a bugunatigɛ ka a ɲɛdɔn a ka ɲɛfɔ maaw kɔni ko o ɲɛna Abu Safina Jara a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka jamana marabaaw maa minnu bɛ fanga kunna nin waati na ko bɛ wele u ka wele kɔni ka a bɛ dɛsɛ u ma u ka wuli ka jɔ kɛ nin denmisɛn ninnu filɛ nin nin sifinnaka minnu filɛ nin n'u yɛrɛ sacrifié mun ye jamana yɛrɛ kɔni ye Abu Safina Jara tɔrɔmɔɲɔni mun fana ni jamana b'o kɛ ka di u ma o tɔrɔmɔɲɔni fana ko o tɛ ka sɔrɔ o ye fɛn ye fɛn minnu ni maa tɛna jɛn n'a ye bi ko maa fɛ tɛna jɛn n'a ye sini a ko k'an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi k'a bi kunu ka n'a bila bi la Abu Safina Jara denmisɛn ninnu kɔni ka wari u ka wari ko a ma sɔrɔ o siratigɛ la ministre de l'habitat et de l'urbanisme ale welelen don a welelen don ah oui faut que u ka nin fana lara koyi ala u ma bɔ k'an ta fɔ sisan alors Asimu bara b'i bolo koyi bara bɛ bolo dɛ o kuma an tɛna sɔn fiyewu u ka denmisɛnw ka wari dun Abu Safina Jara bara b'a si k'a labɔ awɔ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye démocratique kɔnɔna la Abu i bonya o b'a la bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ indépendant ale kumana k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Abdoulaye Jara la ale kɔni y'a yɛlɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ Cherifo Kone min ye k'a dɔn k'a fɔ conseil de discipline conseil de discipline non k'a dɔn k'a fɔ du conseil supérieur de la magistrature k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni Cherifo Kone a y'a ɲini min bɛ tali kɛ renvoi la o ti dɔwɛrɛ dɛ o ye k'a dɔn k'a fɔ wele min ni a bila gomɛ a ma walasa k'a dɔn k'a fɔ a ka taa magistrat ɲɛkɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ ɲininkali minnu ni olu kan ka tɛngun a la a k'a dɔn k'a fɔ a ka taa dantigɛliw kɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Cherifo Kone na a ye a ɲini tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ nin baara in bila kun bɛ ka bin arabadonya kɔnɔ min bɛ tali kɛ Cherifo Kone na a y'a ɲini k'a fɔ nin hakɛ nin don min fɔlen filɛ nin ye o ye bi araba ye a k'a dɔn k'a fɔ ko bi araba ta ka bɔ a ma ala sɔnna a ma k'a bila waati wɛrɛ la waati min bɛ kɛ sababu yanni o don cɛ k'a dɔn k'a fɔ ale mako bɛ conseil minnu na ale mako bɛ ladilikan minnu na ale mako bɛ k'a dɔn k'a fɔ soutien minnu na dɛmɛ minnu kan ka don a ma k'a dɔn k'a fɔ ko a na o labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati ka kɛ ni don nataw ye Fasiri filɛ teliya la an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ indépendant kɔnɔ Abdoulaye Jara ale ka sɛbɛn indicateur de renouveau Abu Safina Jara n b'ale ta mun ye Adama Jabate kɛ a kumara a ko k'an ka taa Kayi n'an taara Kayi nin ye musokɔrɔba dɔ ye san 55 Abu Safina Jara bolo taara ka da kan dɛ trafic de drogue n'a bɛ drogue feerela n'a b'o ko fɔ Fatirikeba ka fɔ a ko tɛnɛndon dɔ bɛnna mɛ kalo tile 30 ma san 2000 ani san 22 i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye antenne régionale de l'office central des stupéfiants n'an k'a ma ko OCSI u ka bolofara min bɛ ni nangaraba musokɔrɔba in kan dɛ san 55 nangaraba musokɔrɔba musokɔrɔba dɔrɔn ko feerela o bɛ sɔn ko bɛɛ ma nangaraba musokɔrɔba o bɛ sɔn ko bɛɛ ma cɛw cayara dɛ a bɛ musokɔrɔba don sa nangaraba i b'o bɔ a la sa o ka yafa ma Abu quartier mun bɛ yen n'an k'a ma ko Kaye kaso musokɔrɔba in ko a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yen ma mun ye drogue mun bɛ n'an k'a ma ko cannabis o sachet 85 ani mun ye fɛn mun bɛ yen n'an k'a ma ko drogue wɛrɛ jugumanba tɔ minnu fana bɛ yen Abu Safina Jara o sachet 90 o de yera mun ye musokɔrɔba a ka du kɔnɔ sokɔnɔ la Fatirikeba ka fɔ la a ko nin ye jɛgɛ belebele nin kɔni y'o minɛlen dɛ mun ye o CCC maaw fɛ i bɛ
n'a ye k'a fɔ ko ni muso kɔfɔlen ko a ko fɔra ko a mɛnna nka keguya dan ko o ye a ta ye nka mun ye nin jɛkulu ɲɛ sa n'o bɛ OCS maa minnu bɛ Kaye Abu Safinɛ Jara u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ u ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri k'o boloda o sabu kɛ maa mun taara f'u ɲɛna k'a fɔ ko ni musokɔrɔba in k'a bɛ dɔrɔgu feere Abu Safinɛ Jara a ka ca ni maa 50 o ye o siratigɛ la u ye wulikajɔ kɛ ka dɛntɛnni kɛ nka musokɔrɔba in a ka keko o de keguya dan ye nka a ma ɲɛ mun kɔ maa mun bɛ yen sa n'ale chef d'escadron ye n'an k'a ma ko Ismaël Touré Abu Safinɛ Jara a n'a dɔnko fɛnɛ o bɛ ɲɔgɔn na Abu Safinɛ Jara a ko mun ye mɛkalo tile 30 dɔnkɔrɔba in sa n'o de ye chef d'escadron Ismaël Touré a y'i sɛlɛ tɛ kɛlɛ a n'a ka denmisɛnw Abu Safinɛ Jara ka musokɔrɔba in ni ka a tɔntɔn Abu Safinɛ Jara u nana ye k'a fɔ ko jaja mun ka fɔ mun ye wulibali k'o dɔ musokɔrɔba dɔrɔgu feerela jugu la ba a bɛ dɔrɔgu mun feere Abu Safinɛ Jara bɛɛ Kaye bɛɛ la gosi k'a don ɲɔgɔn na a ɲɔgɔnna dɔrɔgu feerela ten tɛgɛ dara kan musokɔrɔba san 50 ani duuru san 50 awɔ o ye musokɔrɔba ye sa dɛ Abu an kɔni bɛ don min na ko bi ni musokɔrɔba san 55 OCS n'an de ɲɛmaya bɛ chef d'escadron Ismaël Touré ale bolo a n'a ka cɛdo ko n'i ye bolo ta ka da ni musokɔrɔba in kan wa a ka ko o bɛna bila mun ye kiiri bunakun kɛnɛ o kan u ka sɔrɔ ka wele bila mun ye Kayekaw ma ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka mun ye kunnafoni ka a jɛnsɛn bɛɛ lajɛlen ka fara mun ye armée kan n'a ye maa jugu dɔrɔgu feerela jugu mun ye sigida o kɔnɔ la fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sen kan a ka to u ko la fɔ a n'a kɛ sababu ye Abu Safinɛ Jara ni nka mun ye sécurité lakanabaw k'u ka baara ni ka sɛbɛkɔrɔ nɔgɔ ye o bɛ kɛ dɛ kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye indicateur du renouveau ale kɔnɔ Abu Safinɛ Jara i bonya o b'a la bɛɛ tɛ i ka dɔn k'a fɔ indicateur du renouveau an bɛ u fɔ k'i yɛrɛ fo a diyara n ye nka nin musokɔrɔba in san 50 ani kɔ ale kan ka misiri de magwɛ a man ka ye nin siraw kan ayiwa Ala k'a porokoto amina rabi Abu waati in kɔni a sɛbɛkɔrɔ sira an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn Petit Japon an b'a fo farada kɔnɔna la nin waati Surakabuguni kɔnɔna la an k'ale ma ko Jakarta mɛlɛkɛ an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ waati in kɔni a sɛbɛkɔrɔ sira o tɛ an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'Ala sɔnna kuma sɔn o kalifa Mamadu Adama Mayiga bolo nɛgɛ kɛrɛfɛ o tun bɛ Gawusu Keyita Jata manden masa i na Aramate Filicha maaw ka lasigiden an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Burama Tarawele Jo Brɛ Mamu Kamara mɔden Facebook o tun bɛ ale bolo kana Jo Brɛ fɔ ma non a ko i ma kana Jo Brɛ fɔ Jo Brɛ no koyi non Jo Brɛ lui il est décédé Jo Brɛ n'a mun f'i ye Burɛ y'an den ye koyi a den tɛ yan dɛ Burɛ y'an den de on est dans le studio là il y a pas question de ça mun ye Burama Tarawele mun ye Facebook ma ale bolo kuma bɔra maa fila kun don sɔgɔmada in na Boubacar Tarawele Biti Abu Safinɛ Jara wassalam